Foli ani tanu wali ɲɔgɔn an b'a di Zigiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bisimila ka jɛmukan mandi ka n'o ye turabu kɛnɛ ni Ala sɔnna ma nin y'an sigilen émission min ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sira Gawulon ni belebele bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ professeur Makan Sise nin y'an sigilen tiɲɛ de bɛ fɔ yan parce que nin ye turabu kɛnɛ n'i ko turabu ko tiɲɛ ni Ala sɔnna professeur salamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Nin y'an sigilen turabu kɛnɛ jɛmukan sanfɛ u bɛ foli di kanubaw ma. Ok alhamdulillah sila n bɛ fo fɔlɔ k'i waleɲuman dɔn. O diyara an ye. Kɔfɛ an t'i sɛgɛn an t'i ɲinɛ. N bɛ Zigiri Plus promoteur n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ sanga ni waati bɛɛ ni donna laturu kɛnɛ kɔnɔ. N bɛ foli ta ka ɲɛsin n ka sababu ɲuman ma. Sababu ɲuman jumɛn ye? O ye Bɛlɛdugu bamananw ye. Sila professeur t'i sɛgɛn a t'i ɲinɛ. Sanga ni waati bɛɛ n'an donna laturu kɛnɛ kɔnɔ ko ne bɛ Bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ fo. Ko n bɛ Jiburula Dozo fo. Ko n bɛ Jisumalo Dozo fo. Ko n bɛ foli ta ka se Joyila ka se Maba. Professeur ye kalan dɔɔni minɛ nin sira bɛɛ. Allahu akbar. Maa fɔlɔ min ye ne da ko la laturu la. Maa fɔlɔ min ye professeur yɛrɛ da ko la laturu la. A tigi bɛ Jago. Allahu akbar. Ko n bɛ professeur Mamuru fo. Mamuru Kulubali k'a dan sɔgɔ kan ko Mamuru bɛ fɛn dɔ dɔn laturu la. Allahu akbar. Sira ne k'a ye maa mun bɛ se ka laturu da kun f'i ye sisan ne sɔnna cɛ min ye a fɔlɔ tun kɛra Mamuru ye. Allahu akbar. Mamuru de ye ne sɔn fɔlɔ. Sinon anw bɛ laturudalaw dɔn cogoya min na n'i sera karamɔgɔ fɛ yen maa caman fɛ yen e yɛrɛ nana ko n'i mago bɛ laturuda la karamɔgɔkɛ b'a fɔ ko dɔ di. Dɔ di quoi. Mamuru de ko ne ma ko n'i sera maa fɛ yen laturu la ko n'a ko dɔ di dɔrɔn k'i ka samara sen 2 ta i ka taa. I kɔ kɛ bɔ ye. K'a ti fɛn dɔn. Allahu akbar. Turabudala kan ka se ka laturu da kun fi. Turabu yɛrɛ da kun ye nin ye nin nakun ye nin ko nin de bɛ na sa. Ni turabudala ma se k'o f'i ye filɛli kɔnɔ dɔrɔn i ka samara sen 2 ta i ka taa i nakun ye min ye o di. Allahu akbar. Sina yɛrɛ k'a jateminɛ i bɛ se laturudala fɛ yen k'i nakun ye filɛli ye. Ne ka papier dɔ de tun ne bɛ n ka papier dɔ de tun bɛ. Ne nana sigi laturudala fɛ yen ko a ka n ka laturu da n bɛ fɛ ka papier ko in ɲɛɲini. Ne yɛrɛ nana sigi fɔlɔ karamɔgɔkɛ y'a ka filɛli gosi. A bɛ a y'i da maga muso ko kumaw la parce que e yɛrɛ bɛ se laturudala dɔ fɔlɔ. Ne lajɛ ne ye jeune ye dɔrɔn e y'a ye ni muso ko wariko ala muso ko bɛ na. N'o y'a ye e sinja ye i fɛn ne don cogoya dɔ la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka juru bɛ na walima wariko hami b'a la. Donc i b'a jate minɛ a tigi bɛ kuma e yɛrɛ nakun ye papier ko min a da ni mɔgɔ la fɔlɔ. Allahu akbar. Ne sigi professeur na mɔgɔ kalan dɛ. Ayi n bɛna mɔgɔ caman ba de kalan. Ni cɛw tɛ n'i ti laturu da dɔrɔn ni mɔgɔ ye nin lamɛn sisan dɔrɔn maa caman bɛ siran dɛ. Ne yɛrɛ bɛna sɛgɛrɛ dɔw di mɔgɔw ma. Walayi ni maa min tɛ turabu dɔn maa caman bɛ sɔn ka boli dɛ. Ko n bɛna muru ka kɔdiw di somɔgɔw ka kɔdiw ko n bɛna fɔ sisan. N'i ti fɛn dɔn dɔrɔn kana sigi laturu kunna k'i b'a. Nin ye tiɲɛ dɛ. Sila i b'a ye e bɛ filɛli kɛ mɔgɔ ye a dun nakun ye k'a ka papier de tun na awɔ. Filɛli bɛ kɛ k'a ban karamɔgɔ yɛrɛ bɛ tila k'i da don saraka fo filɛlikɛla de b'a fɔ karamɔgɔ e ma se ka papier ko yɔrɔnin y'a kɔnɔ. Voilà parce que a ka ɲini fɛn ye papier ko de ye. E yɛrɛ ye laturu da ka laturu kuma kɛ kuma yɛrɛ ale yɛrɛ nakun ye fɛn min ye e yɛrɛ da ma s'o ma. E yɔrɔ dɔ yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ ta kun ye muso ko ye nana dɔrɔn e y'i furu cɛ ka wariko n'a ka baarako kumaw cɛ yɛrɛ ma se fo a kuma yɛrɛ laban ale yɛrɛ mɔna kojugu parce que ale ka laɲini ye a ka musoko dɔn a bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni ani dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo u b'a fɛ ou bien u t'a fɛ e nana y'i ɲɛsin u ka baarako ma k'i furu ka k'o kumaw fɔ a ye bon fo par fini a tigi yɛrɛ de bɛna f'i ye ko karamɔgɔ est ce que musoko dɔ i m'o y'a kɔnɔ morikɛ b'i kun e y'a ye a ma ban fɔlɔ an ka san 2 la k'a tɛ laturu dɔn sisan laturu dakun ne ka sɔn ma fɔlɔ a kɛra Mamuru Kulubali. Allahu akbar. En 2016. En 2016. Allahu akbar. Ne ni n terimuso ivoirien dɔ de la ka bɔ yan an taara fɛ yen o y'a sɔrɔ fɔlɔ i b'a dɔn an minnu ye moriden ye parce que mɔgɔw fo mɔgɔw ka nin yɔrɔ dɔn maa minnu ye mori ye ala tɔgɔ kalanw kɛ i bɛ taa sɔrɔ très généralement n'i ye ala tɔgɔ ni hindu ninnu ni kawatugu ninnu kalan i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ yen u b'a laturu dɔn ka fɛ
laturu dɔ i bɛ taa sɔrɔ très généralement maa maa bɛ ko nin bɛ ala tɔgɔ dɔn a bɛ hindu dɔn a bɛ dɔrɔguli dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ ni donna n'a ye laturu sira kɔnɔ dɔrɔn walima cɛ 30 dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a ka fɛgɛ dɔɔni an yɛrɛ y'o karamɔgɔ caman ye n'u jɛra an bɛ taa sɔrɔ u bɛ kolojanw dɔn kolojan makaraju a sitiraju ni tansɔn fɛn fɛn na u b'a bɔ yɔrɔ f'i ye mais e ka donna laturu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ très généralement ka recherche ka dɔgɔ yen fan fɛ c'est vrai c'est vrai tuma min na ne ni Mamudu ye ɲɔgɔn ye a ye fɛn fila kɛ ne ɲɛna laturu la mun ye kabako ye bisimila ne yɛrɛ ni mun bɛ ka taga a fɛ yen filɛli la o kun ye ivoirien dɔ ye c'est laturu dala man ca sa ni tiɲɛ dɔrɔn sila bilahi tiɲɛ dala professeur ni tiɲɛ dala man ca maa caman bɛ laturu sɛnsɛnni kɛ ani bi tiɲɛ dɔn ka laturuden ta laturuden ka so kɔnɔ ka kuma kɛ ani bi laturu yɛrɛ maîtriser o tɛ kelen tɛ sila hakili fɔlɔ de ka ca ani hakili miirina mais ani bi laturu dɔn k'i ka kulokɔrɔ kuma duman min f'i ye a ka kuma dɔw bɛ yen maa si tɛ bɔ o kɔnɔ bilahi o de filɛlikɛla 100 bɛ yen kumakan dɔw de sigilen b'u bolo fɛn minnu bɛ yen e yɛrɛ b'i yɛrɛ faga hali ɲɛnamaya yɛrɛ ti ban fɛn mun kɔnɔ o dɔrɔn de bɛ maa caman bolo filɛli la dɛ ne ko ne ko ma sisan sila ko ko cɛ yɛrɛ la ko fɔlɔ fɛn kun b'i bolo sisan fɛn t'i bolo mais o ye diyagoya de ni kɔni a ye fɛ yen kɔni position de tiɲɛna a sigi karamɔgɔ bon kumakanw de bɛ mɔgɔw bolo ka baara kɛ mais ani sɛgɛrɛ yɛrɛ dɔnni laturu biro la kelen tɛ sira a ye fɛn fila mun kɛ ka yira ne la ne ni mun bɛ ka taa ɲɛfɛ an bɛ ka taa fɛ yen mɔgɔ min don ale yɛrɛ ka vie logique ne tɛ caman kalama a taakun kun ye min ye an bɛna taa gulo mun na a ko ne ma ko ne bɛ maa dɔn mun bɛ filɛli kɛ yan n ko awɔ n ko n bɛ mɔgɔ dɔn a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ne ka ɲa ma k'ale ni dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo mais cɛ in ale b'a fɛ cɛ in t'a fɛ cɛ in bɛ Côte d'Ivoire mais ale kuma n'a ye maintenant k'ale kɔni bɛ cɛ in wele cɛ ta ka appel ta ko maintenant k'ale kɔni bɛ fɛ ni ne bɛ karamɔgɔ dɔn n sɔn bɛ mun ye k'an ka taa fɛ yen ne taara n'a ye Mamudu fɛ yen ne yɛrɛ ma foyi fɔ Mamudu ye k'a fɔ Mamudu ɲɛna ko aa ni Sunguru nana laturu da kun ye nin ye a ye mun fɔ ninnu an donnen n'an y'an sigi yɛrɛ bɛ wari nin dɔn caman bɛ bɔ français de donc n'ale kumana français la ne b'a taga di Mamudu ye bamanankan na denni yɛrɛ bɛ julakan mɛn mais a y'i dogo julakan kɔnɔ c'est à dire a ye bamanankan kɔnɔ kuma min sigi an sigira an ni Mamudu kumana an ni ko n terimuso don k'an nana k'an ka laturu da fɔlɔ Mamudu ye laturu da o y'a sɔrɔ ne ni Sunguru kɛmɛ ka programme min fɔlɔ ko n'an bɔra Mamudu fɛ yen n ka maa dɔ fana bɛ Segu n da m'o la bamanan da an bɛ t'o fana fɛ yen o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ ka taa ne y'a fɔ a ye ko k'an taa nin fɛ yen fɔlɔ n'an bɛ na ni kɔni bɛ fɛn dɔn n'an bɔra nin fɛ yen n'an bɛ taa Segu n bɛ t'i ɲɛ yɛlɛ dɔ fana la o bɛ se ko dɔn ne n'a taalen n'an sera Mamudu fɛ an ye nin kuma kɛ Mamudu ye laturu da Mamudu ko ne ma ko Sunguru nakun ye cɛko ye denni ko k'o ye tiɲɛ a ko denni ma k'i bɛ cɛ mun nɔfɛ i cɛ in filanin fana don denni sigira denni tun bɛ changer ka fɔlɔ denni y'i yan fɔlɔ o ye tiɲɛ filanin fana de tun ye kamalen ye Alahu a y'a la cɛ masa mun bɛ nɔ ma ni cɛ a ko denni ma ko n t'i nɛgɛ n tɛ nkalon tigɛ ni cɛ in muso b'a bolo wa den b'a bolo a ye nkalon tigɛ Alahu a t'i fɔ a ko bon pour que denni ka da la sa ale ka kumakan na ko n'a ka di denni ni denni n'a ka ban bɛ kuma ko denni ka o wele sisan ka ɲininkali kɛ a k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a bɔra cɛ ka ko kalama ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ denni ka yɔrɔ bɛɛ denni y'a terikɛ dɔ bɛ ko Stéphane denni y'o wele a ka kɛlu kan k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a b'a ko kalama k'a fɔ ko non ko cɛnin ye nkalon tigɛ ale k'ale bɔra cɛnin ka ko kalama ko o muso b'o bolo ko den b'o o yɛrɛ sinna k'a bɛɛ confirmer ten o yɔrɔ b'a sɔrɔ a tun bɛ kamalen wele kamalen ta ka bɛn na kamalen seginna ka wele a ye kamalen k'a bɛn kamalen ko non ko ne y'a ye ale m'o fɔ ko parce que o b'ale bolo kɔrɔlen n ko a don denni ye 2000 de bɔ k'ale ma filɛli kɛ wari la mais o t'a ma ne dɛ fɔlɔ dɛ o ye a ye nin fɔ an ɲɛna fɔlɔ a tilala k'a fɔ an ɲɛna tuguni ko karisa ko aw sigilen bɛ ne fɛ yan k'a b'a kɔnɔna bɔra a bɛ taa dɔnnibaga dɔ fɛ ni denni fila bɛ yan a ye tiɲɛ a ye ne k'a ma ko Mamudu ko kelen min kɔni i ma ti bɔ e fɛ yen ka taa ba a ko siga foyi t'a la k'an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ dɔ o dun fana tiɲɛ an tilala ka bɔ ale fɛ an taara Segu mais a ye min fɔ a laban na ta Alahu akbar ne ka da tubabu la fɔlɔ ale de bolo ne ye kabako y'ale fɛ laturu la cɛ maa ye maa caman bolo dɛ ka fɛn f'i ye sisan ka taa sɔrɔ o don ka d'ale cɛ Alahu akbar donc sisan maa bɛ kɛ dɔnnibaga ye i bɛ taa sɔrɔ dɔnni kɔnɔ barasi ka ca dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ filɛli dɔn mais n'i ko k'a ka laturuden dɔ ta ka mɔgɔw dɔ dilan a tɛ se tiɲɛ na n ka recherche kɔnɔ n sera Bɛlɛdugu
o seni fɛ sa n ko a n ko muru n ko ja n ko fɛn dɔ dogolen b'a la laturu ko la. nin tiɲɛ nin tiɲɛ. Bɛlɛdugu de. N yɛrɛ fa kari la professeur la k'a kɛ laturu dala ye Bɛlɛdugu. Sila yen nɔ Bɛlɛdugu yan fan in na. ne ka cɛkɔrɔba dɔ jɛra. fɔlɔfɔlɔ ne y'a f'i ɲɛna n ko ni ye muruden ye walima somaden ye n'a ti fɛn dɔ nafolo ko dabila kɔnɔ a bɛ retard. nin tiɲɛ retard dan. fɔlɔ ne e ni ne da sigi ka baro kɛ toujours n b'a f'i ɲɛna n ko gariya min bɛ fɛn dɔ a la n ko Bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ yan. tiɲɛ don tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ. tiɲɛ don. ne ko k'i ma ni maa min ko k'a dan tɛ ko la n k'a fɔ a ɲɛna n ka jula sɔngɔlanin di yan. n bɛ ko dɔ yira a la wariko la. gariya la gariya la. tiɲɛ don i y'a fɔ. o cɛkɔrɔba in. a ye sejo gilo dɔ kalifa n na. i b'a dɔn n'i ye laturu lajɛ laturu ye so tan ni wɔɔrɔ ni so ye sejo de. o sejo in cɛkɔrɔba y'a tiɲɛni yɔrɔ yira n na a y'a mago dilan yɔrɔ yira n na a y'a muso minɛ yɔrɔ yira n na ka maa ka dabali tiɲɛ cɛkɔrɔba de y'a yira n na sejo la. Alahu Akbar Allah. a ye sejo gilo dɔ yira ne la a bi baara ni sɛmuso finma ani sɛfan daga don a bɛ ko tile duuru. tile duuru. tile duuru. sera ni hadamadenw jɛra k'i janfa diɲɛ fɛn o fɛn na u yɛrɛ bi coro janfa kɔnɔ k'u coro e yɛrɛ bɛ tila ka b'o janfa kalama laban bɛ tila ka taa sujuru bi o ko kelen kɛ. Alahu Akbar Alahu Akbar Alahu Akbar. mɔgɔ bɛ se ka daga dilan ka d'i ma k'i tanga an y'o ye o maa bɛ se ka daga dilan ka d'i ma mɔgɔ bɛ dabali k'i la o a t'i minɛ. mɔgɔ bɛ se ka daga dilan ka d'i ma mɔgɔ b'i bon ka dɛsɛ u bɛ siri k'u k'i la a t'i se sɔrɔ mɛ ka janfa lakari mun y'i baara k'o jigi kɔlɔn kɔnɔ fo yɛrɛ da bɛ n'a f'i ɲɛna ko karisa tiɲɛna i bɛ yafa ma bilahi ne y'a ye sejo kelen bɛ de. Alahu Akbar. sejo dɛ professeur b'o de fɛ ne y'a ye sejo ani sɛfan i m'a ye gaba ma min kelen bɛ siran dalaw b'a dɔn sejo sira ni i ye laturu da cogo o cogo sejo ka n'a da sira la mɛ a bɛ dépend contexte dɔ fɛ parce que laturu kalan ka bon a janfa dɔ bɛ ni dɔw b'a saraka o b'a saraka ni sɛfan de sɛfan mɛ a bɛ dépend dɛ laturuden jumɛn ni cɛkɔrɔbuden jumɛn ye sejo jigi wala ka na sira la laturuden jumɛn ni jumɛn ye sejo di sira la n'i t'o dɔn n'i taara ta dɔrɔn ka taa sɛfan kala ka taa k'i bɛ taa saraka i bɛ masa Solomana ta cogoya dɔ la ko Solomana kelen bɛɛ bɛ kɛnɛ la n'i y'a ta i kunfɛ ka sɔrɔ i m'a ye cɛkɔrɔbuden jumɛn ni jumɛn ye masa Solomana dingɛ na bila kɛnɛ la i kunfɛ i b'i yɛrɛ mago sa ne ye sejo sɛfan tolilen baara o cɛkɔrɔba kelen don. Alahu. sɛfan tolilen k'a saraka sisan ko dɔ dilannen bannen pewu k'a saraka ni sɛfan tolilen ka ca ko bɛ tiɲɛ. awɔ sɛfan tolilen na kɔni dingɛso la kɔni sɛfan tolilen. professeur cɛ ma jan mɔgɔ bolo. professeur. o daga in cɛkɔrɔba ye an kalan la mɛ sisan ne ma nimisa fɛn na dɛ fɛn koli la ka tɛmɛ daga in kan. Alahu. a ye fɛn dɔ bɛ a ka di maa ye dɛ mɛ n'i y'a ko i bɛ nimisa dɛ parce que mun na janfa o janfa bɛ siri kan a bɛ tiɲɛ fo a bɛ f'i ye. e yɛrɛ bi mɔgɔ minnu bɛ e yɛrɛ ɲɛna maa min ma n'o y'i janfa o laban bɛ coro janfa kɔnɔ ka tila ka t'o ko siri yɛrɛ. e yɛrɛ la ni e tɛ a tɛ ɲɛnabɔ. ne ye muso ni a terimuso farala ɲɔgɔn kan ka taa u ka karamɔgɔ dɔ fɛ yen e ka muso filanan ko balili la olu yɛrɛ taara ni karamɔgɔ taara tɛgɛ ci ɲɔgɔn ɲɛ ka wari bɔ olu fila yɛrɛ taara u ma bɛn a la e muso yɛrɛ terimuso ka bɔ ka n'a f'i ɲɛna a y'i kɔlɔsi dɛ a bɛ ka furamugu dɔ k'i ka dumuni la a bɛ fɛ k'i ka filanan ko ni sɛbɛn dɔrɔn de b'a kɛ. walima baarakɛyɔrɔ la bɛnbɛn bɛ kɛ min kama minnu yɛrɛ bɛnna dɛ i bɛ taa sɔrɔ ko ni dɔ bɛ t'olu yɛrɛ tiɲɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn u bɛ bɔ kelen ma b'u la ka segin ka na ko f'i ye ne y'a ye nin studio kelen. Alahu Akbar Alahu Akbar. sira professeur yɛrɛ donna dingɛ dɔw kɔnɔ ko ka ca donc o daga in alhamdulilayi zikiri pilisi ka n bɛna fɔ ni ala sɔnna i b'a dɔn ne ka fɛn dumanw a tuma ta ti caya dɛ a tɛ caya sila an bɛ maa tan na muso 5 cɛ 5 an bɛ daga dilan ka d'u ma nka ale daga in a sɛfan ye sɛfan 5 de a bɛɛ bɛ dilan ne yɛrɛ de fɛ parce que sɛfan kelen o kelen ka sejo min k'a bɛɛ kan mɛ baaracogo b'a la daga in bɛ baara mɛ ani sɛmuso finma maintenant ala deli cogoya b'a la parce que ni sɛ in ale ni daga yɛrɛ de bɛ to ɲɔgɔn fɛ donc n'an y'a tobi ɲɔgɔn fɛ daga in an b'a ji sɛnɛ ka kɛ bitɔn 5 ye maintenant daga kelen bɛ to an bolo ani sɛfan 5 bɛ d'i ma maintenant daga in ko waati de bɛ daga in n'i y'a dɔn i bɛ se k'a ko waati sɔrɔ fajiri kɔnɔna na fajiri kɔfɛ i bɛ se k'a ko la i b'a ko n'i tilara koli la i bɛ bɔ ni sɛfan den kelen i bɛ taa sɛfan den kelen ci sira c'est à dire ale daga tile 5 de don n'i ye ji dɔ ko bi n'i bɔra i bɛ taa sɛfan den kelen ci sira la n'i ye tile filanan fana koli kɛ i mana bɔ tuguni i bɛ t'o sɛfan filanan ta i bɛ t'o ci sira la maintenant an ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ka kɛni na olu b'a kɛ sirafara minnu tɛ kelen ye misali la sisan ni sirafara dɔ bɛ yan i y'a ci i bɛ bɔ yan i bɛ taa sirafara wɛrɛ la tile filanan dɔ ci maintenant n'e ka tile 5 banna
ibe professeur wele ga ko professeur vraiment ngo clé du bana ne ta bana sisa daga yi ni fem mu barale me on bi sigi am mi to du ge so la sera maga na bale ni maga se ga ere mani ni se jute ni mai ma fo ngate ne ma ngamai o ka bani daga yi folo ma baw famaw ministre nu wal ma député nu wal ma dubiti bulum parce que mat ka ken jamatiki ka pembini ka mo fara nyonga ni ni fenti ni fɛn ninnu ni nin t'i bolo dɔrɔn e yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu gɛrɛ la olu yɛrɛ de y'i ta tiɲɛ e yɛrɛ bɛ ɲɛ maa minnu ma olu de y'i kɛlɛbaa ye i bɛ jugu o juguya ye walima i bɛ janfa o janfa ye k'a bɛ na adamaden ma i bɛ taa sɔrɔ i dara dɔ de la walima i ye dɔ de gɛrɛ la bon fanga dun na fɛn min ka jugu maa ma e yɛrɛ ye fɛn mun dilan n'o ko k'a bɛ bilen la o bɛ salen dɔ bɛ dumuni kɛ ka so kɔnɔ ka sɔrɔ n'i ta tiɲɛ na a ka d'a ye dɔw bɛ o yɛlɛ n'a ye nɔfɛ e min ye moto kura min san a bɛ taa don karamɔgɔkɛ dɔ fɛ ka sɛbɛn dɔ b'a la bon donc i bɛ ye n'i ye maa ka juguya fanba jate minɛ a bɛɛ ye i yɛrɛ entourage i yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ walima i b'i da mun na non juguya bɛ taa se hakɛ dɔ ma hali maa yɛrɛ muso bɛ k'i jugu ye ka se hakɛ dɔ Allah o bɛ kɛ o i b'a jate minɛ sisan ni ala ma farati n'i ye i ni muso bɛ gɛlɛya dɔ kɛ ɲɔgɔn na mana kɛ ni i bɛ taa bɔ filanan nɔfɛ yɔrɔ min o ye ka hɛrɛ mɛ o ye muso ka bɔnɛ ye muso dɔ bɛ yen ko mun donna karamɔgɔ fɛ yen cɛncɛn bɔra filanan nɔfɛ dɛ karamɔgɔkɛ a ko datugu a ka ca ni karamɔgɔkɛ y'a ka ɲɔgɔn gosi n'o ma se ka musoko datugu a bɛna karamɔgɔ ko musoko in ma datugu nka fɛɛrɛ kɛ a bɛ baara min na a jigi da mun de ka baara in cɛ a bolo dɛ mɛ sisan parce que e bɛna ko dɔ kɛ mun bɛ diya ale ni kan donc ale bɛ ka ko dɔ tiɲɛ juguya dɔ bɛ na o kɔ donc o kama sedo filɛ n'i y'a ye yusufu don muso den don i m'a ye yusufu ye janfala balimaw fɛ sedo yɛrɛ bi ten hali sedo kelen bɛ ni laturudalaw kolo bɛ na kosɛbɛ a kelen bɛ ni bi mana parce que laturu ni a bɛ mana maa o maa kan i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔw ka janfa ko ka ca ale yɛrɛ bɛ dugujɛ minnu ma o bɛ bila a la a yɛrɛ mana ko o dabila a janfa ka ca a yɛrɛ bɛ kɛ a ko ka ca kojugu donc o kama si la a daga in an bɛna maa tan dɔrɔn ta maa tan professeur maa tan de ta dɛ wa n'i ye wele fana n bɛ ɲininkali misɛnninw tɛ wuli la dɛ n bɛ ɲininka fɔlɔ n'i bɛ se dusu la parce que n'i y'a dɔn i tɛ se dusu la n balimakɛ i b'a koli to yen o bɛ jɛ professeur min daga kɔ i tɛ se dɛ i kɛlen k'i kɔ a la dɔ ka na f'i ɲɛna ko i ka bitigi mun binnen don ko ne de y'a la ni dɔ kɛ k'a don a la ka se k'o dɔ ka sabali n'o kulo bɛ ne la o sefi sira dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a baara sefi sira dɔw bɛ yen mori yala sefi sira dɔw bɛ yen n'i y'a baara a bɛ fɛn dɔ demander fɛn yɛrɛ de ka kɛ sabalibaga i bɛ taa sɔrɔ sefi sira dɔw bɛ yen n'i donna dɔw kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ye juguya ni dabalibugu kan tasuma bɛ mɛn mɔgɔ kɔnɔ n'i tɛ lafiya fo ka na fi a daga dɔw bɛ yen nɔ sefi la n'i donna dɔw kɔnɔ hadamadenw n'i tɛ lafiya parce que problème bɛ cun mɔgɔ dɔw la i b'a ye dɔw bɛ to degun ni gɛlɛya dɔw kɔnɔna na i y'a faamuya donc sira kokun kama ni studio an bɛ mɔgɔ tan o tan fana la est ce que an bɛ muso b'a la an ka hinɛ la sira n'an bɔramuso fara an ka hinɛ an bɔramuso la muso duuru cɛ duuru d'accord n'i ko ten basi tɛ an b'a kɛ ten n'ala sɔnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ professeur ka nin daga kofɔlen na n'o y'a ka seju juguya daga ye nɛgɛjuru sira min filɛ jɛw ɲɛfɛ i b'i jija i b'o kɔngɔ n'i y'o kɔngɔ ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ Mali kɔ kan aw ye indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma ni cɛɲi ani tunya olu tɛ kelen ye an ka hakiliw kɛ ka baara kɛ an ka hakiliw kɛ ka baara kɛ dɔnni kuma fɔbaga de ka ca mais min ta ye hakika o wolomalen don a sera sa an ka ko in woloma ne yɛrɛ sera o yɔrɔ ma sa ne ni bɛɛ man ka émission kɛ bilen parce que ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔ kalama dɔnni ko la o tɛ nkalon ye kɔrɔ ni tile bi ban ni kɛɲɛ kan o tɛ nkalon ne yɛrɛ bɛ dɔ kalama a la an bɛ tiɲɛtigiw woloma a bɛ tɛntɛn kisɛw bɛ to sanfɛ muguw bɛ jigin n'ala sɔnna ma nin bɛ dan se an ka bi jɛmukan na professeur bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseeran sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin